Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Et Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placée sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Doudri, ni wari dafara e passé daka. Kasira dinamo. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari ko diba, fo dugu andugu. Don wara ta de. O ko ni kuma ta la sa. E ka sama mone to yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Wari ci. Wari sera. Allô? Ye wari soro? O nyena. Tiens là. Ko ni sama be maminye. Ko ngumi ti goshi. Ngonga. Sama mone I yere ta. A songo ka nokoni Mali wari ci sira be. Depo e fuye wari be ci fu ni application e. Wa bosara e musaka fitini ye. Sama mone jini kurambe sara na e kredi u beta na e sani fere beke na e. Sama mone ni an Mali an taye. Aya chifle kan galumbonda. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jango Nyese, bien turcola de la Koi, Fieu, Foa Castro, Ie Bana Nyini Kadon Nakari, Meme Gasawa Gasaka Dangarika, Adamaleka Nyanamayala, ou Kalaka Pomo Faricolola, ou Eratin, Fieu, Foa Castro, Ie la Colson Yuma Segere, Afle Okoro, École de santé Kaladiata, Na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Kalabankoua. Famille santé Baraj Mayesa, Nimbara de Beke, École de santé Na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en Bologigi, formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segaloka for, Oka Dimson Gafutna Yelenye, au plat de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Polofaro de Flani, Sigle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale.
formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matronika nin bɛɛ lajɛlen dɛsilen don école de santé kalajata n'a bolofara caman institut de science médicale gore la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yanni jama ka caya u cogolen de filɛ anw bɛ kalabankura yan hôtel wasulu kɔfɛ de coyi wali kelen nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20 kalan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye araba ye septembre kalo tile 18 san 2024 an ka kunnafoni kumaba bɛna tali kɛ min na bingali min kɛra kunungo Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ ale ni garde gendarmerie o kan kɔnɔna na Falajɛ yan waleya minnu kɛra o la sa baara minnu bɛ senna a kɛwa terroriste ye dangala ta kuma dɛ u ka wuli k'u jɔ dɛ nɔn tɛ aya a ko bɔra yɔrɔ min minnu b'a la minnu bɛ sen b'a la politiki ko min b'a la a kɛra cogo min na a bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɛsɛfɛsɛ kelen Basigi karamɔgɔ Sajo ani Asimi ka fara Baru kɛlɛtigi kan u sira baara la sɔrɔ nin ko in ni ko kɛra o tɛ kojugu ye o leçon minnu bɛ yen ni o ye misali minnu bɛ sɔrɔ a la olu bɛ bɔ n'an bɔra o la maa minnu kun ka kiiri kun kan ka kɛ pankuru ko in na olu ka kiiri o bɔra dɔgɔkɔrɔ o bilara dɔgɔkun wɛrɛ la ka kɛ ko n'a taabolo yɛrɛ ye Zege Bamako ten ko n'a tigi de bɛ yaala Bamakɔ yan président ale ma foyi bɔ a ka taabolo la dɛ attaque do attaque taw secrétaire y'a sɔrɔ ale b'a ka bureau kɔnɔ taara ka baara kɛ fo ka taa se sufɛla waati dɔ ma a ye weleliw kɛ min ye chef d'état-major ni ministre ye an'olu ye baara kɛ ani expert minnu bɛ yen ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen jate minɛ min ma bɛn mɔgɔw ma nin ko in na kosɛbɛ o ye pankuru jigi kɛnɛ ta ye premier ministre ale ye cɛ in tɔgɔ ye di taxitigi ale y'o bisimila n'o ye Isa Sangare n t'a dɔn faleyakaw don wa ubiyɛn sabu sirekaw olu ka tɔn fana olu fana bisimila bon ministriw tɔw fana y'u ka baaraw kɛ min ka gɛlɛn nin ko sugu ninnu na dugudenw olu k'u jɔ u jɔyɔrɔ la maa caman fana ye communiqué kɛ senkɔrɔma dondoli o waleyaw bɛ senna nin waati in na n'Ala sɔnna ma an ye minnu sɔrɔ o la ani maa minnu bɛ yen bi n'olu b'a fɛ ka miiriya su ni kuma jatigintanw kɛ ka bila fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu an bɛ olu fana ka laseli dɔw kɛ yaasa ka se ka yira mɔgɔw la k'a fɔ hakilisigi ni basigi jamanadenw ye ko in faamuya a bɛ se ka kunbɛn cogo min fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ b'i sɔn i ka fan nin ye an donkan ye sɔgɔma in na Jani.ml FM kunnafoni sanuman jɛlen a sɔrɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye o ye kuma tɛ n'i y'i sɔgɔ an ka page YouTube la ale kɔni coupe tɛ yen dɛ ou bien de 11 parti.
be bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn min ye sɔgɔmada in na ye an bɛ ko min hukumu kɔnɔna na an ka Asimi lamɛn mun de bɛ yen mun kan ka faamuya an bɛ mun yɛrɛ la an bɛ mun kɔnɔ nin waati in na hakililajigi don dɛ Asimi tun ye nin kuma fɔ ka ban mais an bɛ ɲɔgɔn hakililajigi yanni an ka don détail la. O politikɛla kuma bɔ Mali ta cogo min na mais terroriste de y'a kɛ ni fan binna donc tant que a ma kɛlɛ fanga si tɛ mun bɛ lakana parce que ale ye kɛlɛkɛbere mɔgɔ wɛrɛw bolo sisan u musu fanga na ka fanga na bi donc a ka kan o kɛlɛ an tɛ se ka o musaraka bilen an ma labɛn a kama a ma nɔgɔ parce que kɛlɛ ye fɛn sugu dɔ ye mɔgɔ ɲɛ bɛ bɔ la don dɔ ka di don dɔ man di a ka fɛn ma tun tɛ o la mais a ka kɛ an ka laɲini ka sabati an ka jamana ka lakana o de y'an ka laɲini laban ye mais kɛlɛ ma kɛ cogo to dɔ. Voilà nin dakurunya kelen an ye nin k'a la kun min kama mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ miiriya min bɛ jamanakuntigi ani surasiw ani jamanaden caman na bi ka kɛ ni wale min talen don k'an sɛgɛrɛ terrorisme ye ko ye a tɔgɔ yɛrɛ o ye ka jatigɛli kɛ ka mɔgɔw jatigɛ i dalen don min na k'i la siga o la i yɛrɛ du bɛ dumi min kan ka i bɔ o la k'i bɔ i ja kan pewu parce que mɔgɔ bɛ mɔgɔ ja de la min ka kɛ ko kan kunnafonidilaw o ko sɔgɔbɛsɔgɔbɛkɛlaw o kibaruya jugudilaw o u b'i ja de min u b'i ja de ta u b'i ja de siran n'u y'o sɔrɔ ka ban fɛn o fɛn bɛ yen n'o o ka di u ye u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o la kunun ko an ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na bingali taara kɛ yɔrɔ fila la min ye école de gendarmerie kɔnɔna ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na denmisɛnnin dɔw bɛ olu bɛ recrutement na olu kan ka ta ka kɛ surasiw ye o baaraw bɛ sen na ye o kɛrɛfɛ fana an y'a ye k'a fɔ surasiw ninnu yɛrɛ min ye gendarmerie ye ale ka san 64 ɲɛnajɛ o tun ye kununko ye n'o ye gendarmerie sigilen ye an ka jamana kɔnɔ bamanci wale ni ninjuguya wale kɛra ka mun de kɛ u ye yen yɔrɔ de jate minɛ ka taa bin yen de kan min ye Bamakɔ ale bɔda fan fɛ douane cour ni bɛ ka taa Sikaso sira la ni tɛmɛna Tour d'Afrique kan a bɛ o yɔrɔ de la wulikajɔ in kɛlen k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se 11h waati min na baro kɛlɛtigi n'a ka mɔgɔw bɛ na ni masawule ninnu o y'a sɔrɔ surasiw kɔni tun ye kɛnɛ k'u ta ye a mɛnna ko in balana u la de a balala min kɛra maa maa kɔni tun bɛ a ko kɔnɔna na a masurunan na a n'a yɔrɔ surunw na olu bɛɛ lajɛlen fara minnu y'u senfa ka taa yɔrɔw la fana caman sera ka minɛ olu la maa maa donna aéroport kɔnɔ a kelen ani ni ma bɔ minnu ni taara tiɲɛni kɛ yen ka a bila u kunna k'a fɔ ko u bɛ bɔ ka taa n'u yɛrɛ ye ten u donna MINUSMA yɔrɔ min na ye force spéciale taar'u nɔfɛ yen fana a maa kelen tɛ a la min sera ka i yɛrɛ ta ka bɔ donc waleya in kɛlen a y'a to chef d'état-major n'o ye Umaru Jara ye a ka taa kɛnɛ kan ka taa lajɛ mun ni mun bɛ yen a ye jateminɛ minnu kɛ a ye kɔlɔsili minnu kɛ o ye fɔlɔ denmisɛnnin minnu bɛ kan kɔnɔna na yen ni o ye élèves gendarmes ye olu dɔw tora ko in senfɛ u ma min u ma bɔ bin taara kɛ u kan u nagama sumalen k'u bɔnɛ u ni na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira min bɛ ɲɛsin o ko ma parce que dɔw bɛ yen ne ni ɲɔgɔn ko an ko n'a ko bɛ taa a daminɛ bali anw jɛra a ka fɛn kɔ han nka baro kɛlɛtigi y'a f'u ye ko nin ye kɛlɛ de ye kɛlɛ min don a kɛminɛn b'an bolo a fɛɛrɛw b'an bolo a sew b'an na nka balakacu min b'a la nin surasi denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ nin ye misali de y'u bolo bi u k'u cɛsiri k'u jija k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ min n'u kan ka taa a la a ɲɛbila de ye nin ye a bɛ komi sisan olu fana filɛ nin ye ka vacciner ka bɛn ni terroriste a kɛlɛ kunbɛli ye chef d'état-major ko fɛn min filɛ nin ye a kana kɛ mɔgɔ si ɲɛna ko Mali tɛ se ninnu na a kana kɛ mɔgɔ si ɲɛna ko se t'an ye ka ninnu kunbɛn a kana kɛ mɔgɔ si ɲɛna ko waleya min kɛlen filɛ nin k'a bɛ to tan cogo la
u bɛ kɛlɛ bi u bɛ kɛlɛ sini wa u tɛ to yen u tɛna na to yen wa u yɛrɛ b'a dɔn fana u tɛna na to yen baara min bɛ senna fana denmisɛnnin minnu filɛ nin ye ni u caman kun hakiliw fɛnna a nana ka na kuma fɛ k'u hakili lasigi k'a f'u ye aw minnu filɛ nin ye aw de ye sɔrɔdasiw ye minnu kan ka taa kɛnɛ kan sisan kɛnɛkan cɛw aw de kan ka taa o baara kɛ aw bɛ tila formation na dɔrɔn an b'aw bila ka taa kɛnɛ kan waleya min kɛlen filɛ nin ye nin ka k'aw bolo misali ye nin ka k'aw bolo taamasiyɛn ɲuman ye min b'a to don nataw la a b'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la aw kana siran minɛnw bɛ di moyens b'an bolo jamana labɛnnen don ka nin kɛlɛ kɛ ka se fo a dan na baro kɛlɛtigiw k'u ma kilisi min daminɛ ye k'u kɔrɔta ye o bɛ k'u bɔ u k'a bila u kun na u bɛ ka jamana min kɛlɛ kɛ n'u bɛna na taa kɛw la u k'u labɛn u k'u niw lafa fasoden ɲumanya a waleya kɛcogo ɲumanw na wa maa minɛna fana a dɔw ko k'olu kun ɲɛna k'u bɛna nin ko in kɛ ko ka taa ten koyi baro kɛlɛtigiw y'u ɲininka o a k'u ma ko tuma na o aw tun ɲɛna ko ni aw bɛna nin kɛ ten dɔrɔn ka aw sɛlɛkumɛlɛku ka taa n'aw yɛrɛ ye o tɛ se ka ɲɛ dɛ a b'a bila aw kun na k'a fɔ aw nana kɛ yɔrɔ min na nin t'a kɛ yɔrɔ ye dɛ caman bɛ yen bi u bɛ ka maɲumatɔkan nin fɔ min ye maɲumatɔkan ye o fɔyɔrɔ tɛ yan ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye élèves gendarmes ye u ko ko u labɛnnen don ni min kɛr'u ɲɛna a bɛ misali bɔ a b'a to don nataw la Amara u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na sa parce que bi mun bɛ yen an bɛ nin bɛɛ la dɔw fana sigilen tɛ dɔwɛrɛ foyi la fo ni kun ka kɛ ninnu na a ka n'olu lamɛn dɔw fana tɛ foyi la nin kɛlɛ min filɛ nin ye olu ka sugu de wulilen filɛ nin ye nin y'olu ka marché de y'u bolo dɔw fana tɛ se foyi la kibaruya jugu kibaruya jatigintan ja jugu min ye waleya minnu ma kɛ ko min ma sigi sen kan u bɛna na olu de ta sisan k'olu da an ka sɔrɔdasiw la an k'a bila an kun na k'a fɔ an filɛ kɛnɛ min kan nin ye maliyɛn bɛɛ k'i yɛrɛ ye nin kɛlɛ in kɔnɔ bi ka gɛlɛ ani diɲɛ wulila tɛ kelen ye dɛ an bɛ kɛlɛ min na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ min don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na n'o tɛ anw lajɛ anw jamana kelen kɔnɔna na i bɛ kɛlɛ la i bɛ recrutement la i bɛ tila tuguni ka wuli ka jɔ kɛ ka terroristes kunbɛn n'Ala yɛrɛ ma far'i kan a ka gɛlɛ dɛ o la sisan min ye chef d'état-major ye a selen kɛnɛ kan ye a ye dantigɛli min kɛ an k'o k'a la bamanankan na maaw ka baro kɛlɛtigi a ka laseli ale lamɛn bɛɛ bɛ se ka faamuya cogo min na Amara. Bon sɔgɔmada in na an solila ka wuli ni nin ataki ye mɔgɔ y'a se ka u dogo ka don kan kɔnɔ yan ka na ataki ni fɛn ninnu kɛ mais depuis marifa fɔlɔ ninnu cira an sɔrɔsiw minnu bɛ yan gendarmes minnu bɛ yan wulila bɛɛ wulila ka na et puis an sera ka situation ka dan kari a la quoi donc ni ne yɛrɛ nakun yan ne yɛrɛ jɔlen bɛ yan ni station na c'est à dire que situation banna quoi a nɔgɔyara mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ yan n'u donna kan kɔnɔ ni mun ma faga o minɛna ani an bɛ ka ratissage kɛ an bɛ ka ratissage kɛ kɛrɛfɛla ni fɛn ninnu na fɛn fɛn b'a la fɛn fɛn minɛna la an bɛ investigation kɛ pour que ka ɲini k'a dɔn vraiment nin ko kɛra cogoya jumɛn na donc ne bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔ ye u hakili sigi nin bɛɛ b'a la an bɛ kɛlɛ de la nin bɛɛ b'a la i ni juguw sigilen ɲɔgɔn kan i t'a dɔn mun ni mun de don donc nin bɛɛ b'a la donc mais n'a ko kɛra an m'o sɔrɔsiw ye an ka baara de don an bɛ na n'i ye marifa ta jamana kama an bɛ kɛlɛ an bɛ ni minɛna wala i bɛ minɛ ka bila jamana ka fɛn kan et puis i bɛ ɲaga ta sabanan ye mun ye filanan ye mun ye n bɛ fɛ k'a fɔ jamanadenw ye u ni cɛw ni baraji parce que information caman sɔrɔla fɛn nin kɛlen kɔfɛ la information caman sɔrɔ an yɛrɛ intervenir yɔrɔ dɔ la wala ka mɔgɔ dɔ minɛ an tɛ baga mɔgɔ ma ni information mun dira mɔgɔ minɛ parce que fɛn ninnu kɛlen la dɔw bolila ka taa minnu yɛrɛ tun bɛ fɛn dɔw bolila ka t'u dogo yɔrɔ dɔ la information banque fɛn na yɔrɔ dɔ la yɔrɔ dogolen dɔ la o tun bɛ yen u taara an y'u minɛ olu b'an bolo ka ban donc investigation de bɛ continuer ka dɔn ka fɛ vraiment nin labɛnna cogoya min na sabanan ye mun ye n b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ fana nin bɛɛ pour que ka mɔgɔ bila ɲɔgɔn na n'an bɛ ko kɛ an k'a dɔn ka fɔ an mana amalgame kɛ quoi bingani ou bien ni mɔgɔ mun nin tɛ occasion ye dɔw ka taa bin dɔw kan ou bien non an bɛɛ maliyɛn de ni mun b'a la i bɛ ɲini k'i ɲagata mais kana taa bin mɔgɔ ma ka fɔ ko dɔ bɛ tan dɔ bɛ ou bien ka essayer ka mɔgɔ stigmatiser
fɔ non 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 o t'a la an t'o fɛn na ne b'o ɲini jamanadenw fɛ jamana ni asymétrie kun ye mun ye terrorisme kun ye mun ye ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na ka sɛw bila ɲɔgɔn na o fɛn bɛɛ b'a la an b'a dɔn a ko labɛnnen don yɔrɔ min na a labɛnnen don yɔrɔ jan donc an bɛna dɔn an kana bi o piège la parce que jamanadenw y'a faamu ka ban donc an bɛ mun ɲini u fɛ n'o kibaruya mɛ yɔrɔ min na u b'an wele polisiw bɛ yen gendarmew bɛ yen voilà an bɛ taa tigi minɛ yɔrɔ dɔ la et puis a banna voilà an m'o laɲini fɛ mɔgɔ fɛ. Aïwa, chef d'état-major, général de division Oumar Diarra, a y'a bila yɔrɔ min ne b'a ta ye o ye an kana fɔ ko nin ye burudamɛw nɔ ye an kana fɔ ko nin ye jɔgaramɛw nɔ ye an kana fɔ ko nin ye bamananw nɔ ye an kana fɔ nin ye fulaw nɔ ye bɛɛ de b'a la o kana na kɛ furuku ye an ni ɲɔgɔn cɛ yan k'an bɛna na o wuli an k'o sen bɔ a la pewu an k'o faamu min bɛ sen na ni fɛn o fɛn ni maa y'a ye a fɔ jamana ɲɛmaaw ye i ka se ka fɛɛrɛ tigɛ olu kana a tigiw nɔfɛ a dɔ bɛ dɔ la e b'i ta i dusu fɛ k'i girin ka da ninnu kan ninnu b'i kɛ su ye n'i bɛ tese a fɔ ɲɛmaaw ye hali n'aw jama don a ye ɲɛmaaw labɔ a kalama maa kana kiiri tigɛ i yɛrɛ ye maa kana taa bin maa kan maa si kana se maa ma maa kana maa bisigi o de ka gɛlɛn nin ko in na kosɛbɛ parce que o bɛ caman bɔ kɛlɛ la jamanadenw yɛrɛ sera ka wulikajɔ min kɛ kunu u ja ma tigɛ u ma siran ka se ka wulikajɔ kɛ gouvernement yɛrɛ sera ka kibaruya dili minnu k'a ko kɔnɔ o ye ko caman nɔgɔya waleya in senfɛ u taara se an ka pankurutigi kɛnɛ na u ye tiɲɛni kɛ yen o hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ yen ni ale b'an ka jamana bolimafɛnkow kunna ale ko a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye aéroport ye ale kɔni kununko u ye ale datugu nka bi baaraw bɛna daminɛ aéroport kɔnɔna na k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 waati amara aw kɔni aw ma taa aw ka Abidjan ta biye yɛlɛma k'a kɛ kari ye o ji de b'aw jɛ mais fɛn dɔ bɛ yen waleya min kɛra aéroport la u fɛ k'u ka aéroport mɔgɔw sécurité bɛ mɔgɔ minnu bolo aéroport la a ko ka ɲɛdɔn parce que aéroport ka bon aéroport ko ka gɛlɛ aéroport ye yɔrɔba de ye yɔrɔ min ani lakana kɛrɛnkɛrɛnnen ka kan su ani tile i b'a fɔ ko nɔnɔkɛnɛ sigilen tasuma sanfɛ amara b'a dɔn mun na mɔgɔ bɔ k'i hakili to nɔnɔkɛnɛ sigilen la tasuma sanfɛ a bɛ ban ka a bɛ k'i na k'i ma nɔnɔ k'a kɔnɔ donc aéroport ta in u k'o lajɛ minisiri kɔni ko k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ maaw k'u hakili to u yɛrɛ la baara min bɛna kɛ aéroport kɔnɔna na u k'a faamuya k'a fɔ nin waati na ni finitigiw ko k'u ka dan yɔrɔ min u ka dan ye u kana foyi kɛ fɛn min n'o bɛna na ni degun ye n'o bɛ gɛlɛya lase jamana ale baarakɛlaw ma pankurutigi kɛnɛ in kan ye k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka faamuya sɔrɔ o la minisiri min bɛ donibata ko mobili bolimafɛn ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale de kɔni y'o fɔ ko baara tɔ fana bɛ sen na waleya in kɛlen an ye fɛn fɔlɔ min lakɔlɔsi fɔlɔ faso ka calatigɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'a b'a fɔ ma ko institution olu sécurisera anw yɛrɛ ka polisiso mɔgɔ ye sira tigɛ 13e mɔgɔ si tɛ tɛmɛ a da fɛ n b'a dɔn fana k'a fɔ yɔrɔ caman na lakana kɔni a wulilen don ka jɔ nka o ɲinɛna anw kɔni an minnu bɛ taa fajiri la o to ko an ka alimamuw fana sécuriser parce que o fana ye cible ye o an bɛ imamu Koyita fo Ablaye Koyita a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen keba a y'a ɲini a ka cɛ in dɔn Koyita a y'a ɲini a k'a dɔn n'a y'a dɔn a b'a tɔnɔ fɔ ne ɲɛna k'a sɔrɔ ala aw tɛ kuma ne fɛ tuguni mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ se a ma mɔgɔ minnu bɛ yen ni gɛlɛyaw b'u kan nin bɛ min ɲɛnabɔ a ka ca ni banna si ye furu balimaya sinjiya teriyaw maaw ka baara ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔnkɔw an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ma deli k'a ye dɛ an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na nka n ye min ye n bɛ ka n ta fɔ ka kɛ ni o ye ne kɔni b'a fɔ a k'a jija a k'a cɛsiri hali bi a bɛ baara min na jamanadenw ɲɛ bɛ a la u bɛ k'a ye k'a dɔn k'a fɔ diinɛ ɲɛmaa
o jɔyɔrɔ kan ka kɛ nin de i ka sigida kɔnɔna na an b'a fɔ k'a koyita polisiw m'u yɛrɛ sécuriser wa gardiw yɛrɛ sécuriser institution sécurisera an fana bɛ Asimi ɲininka anw fasodenw ta y'a la jumɛn ye sisan sa ni bɛɛ taar'i yɛrɛ kangaran k'i yɛrɛ gogoro u k'u hakili to anw fana na an fana bɛ min f'u ɲɛna jamalajɛba o jamalajɛba bɛ yen u k'u hakili to o fana na yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen k'o ye maaw sigiyɔrɔ ye maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka bɔ jamana kɔnɔna na ka na u k'a yɔrɔw jateminɛ maa joli b'a kɛnɛ kan jɔn ni jɔn bɛ yen jɔn ni jɔn bɛ don ka bɔ u k'u hakili to a yɔrɔw la sugu minnu bɛ an ka karekunw na sugu minnu bɛ an ka kinw kɔnɔnaw la sugu minnu bɛ an ka baarakɛyɔrɔbadaw da la kari jɔyɔrɔ kɛlen don yɔrɔ minnu ye kuma tɛ anw ka Tour d'Afrique u k'u hakili to a la dɛ a ɲumankɛla a man ca dɛ dayirimɛ ɲini o kɔni bɛ kɛ a yɔrɔ in na ye gouvernement ka hakili to la a ka hakili to mun na baara mun bɛ fɔ ko o bɛ ka k'an ka jamana kɔnɔ ni maa nana tu an na i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na mɔgɔ bɛ ka mun fɔ lɛgɛsɛ don fan caman maaw fana bɛ kule la dɛ Interflevu Masina Farakɔ Farabugu Jɔnsɔn ba fan fila bɛɛ fɛ Ɲafunge Yuwaru Aka Gijo ninnu bɛɛ lajɛlen bolo b'u k'u bɛ ka kule u k'u hakili to olu fana na maliden bɛɛ lajɛlen ni lakana ka kan nin kɛra Bamakɔ yan bi nin kuma ninnu bɛ ka fɔ nin waleya ninnu bɛ ka lajɛ maaw bɛ ka jɔrɔ parce que Bamakɔ don dɔw bɛ na depuis diɲɛ bisimila ye dabu ye sunatu ye su ani tile dayimu kayimu ni bima k'u ka k'u t'u ka mɔbiliw kɔnɔ bima k'u ka k'u t'u ka sugu siraw la u ka dugutigiw bɛ taa minɛ u ka kamalenkuntigiw bɛ taa minɛ denmisɛnw bɛ minɛ bingali sugu bɛɛ ɲɛmaaw k'o fana lajɛ an b'a dɔn recrutement min bɛ sen na a kɛkunba ye o ye o yɔrɔ dɔw bɛ se cogo min na ka dɛmɛ o yɔrɔ dɔw bɛ se cogo min na ka magan sɔrɔ u k'u dɔ fara o kan hali bi o fana bɛ ɲɛ min diyara an ye o ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka wuli k'u jɔ a ko la ka taa kɛnɛ kan parce que an bɛ fama k'o ye tuma caman parce que i ɲɛ b'a la n'i bɛ kɛlɛ la n'i ka ɲɛmɔgɔ bɛ na ka n'a jɔ i tɔn kɔfɛ k'i lajɛ k'a fɔ n yɛrɛ bi yan n tɛ taa yɔrɔ la ni fɛn fɛn bɛ yen a y'a fɔ n ɲɛna an bɛ baro kɛlɛtigi n'a ka mɔgɔw fo la n yɛrɛ terikɛ général Kurani Madu Masawule an b'a fo ne b'a dɔn ale mɔnɛ de don yan o nin sugu de ka d'ale ye nka ale kɛra biro kɔnɔ mɔgɔ ye ni ye nin da Madu ma aw ka kin dɔ bɛ wuli o Madu maa bɛ Masawule min la nin a b'a gosi fo fana non ale ka artiste bɛ taa dɛ a bɛ taa fo ye ka kurukuruma kana fo douane kuru yɔrɔ in na i ma a bɛ k'a dawolo ɲimi yan bon armée fana ye nin de ye ni i sera yɔrɔ dɔw la parti politiques caman ani tɔnjɛkulu u ye communiqués ci an ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min sigilen don fantanya kɛlɛli kama ani sigida lakana n'o ɲɛmaa ye Musa Tarawele Bill ye Bill ale ye bataki bila ka na ka kɛ ni terroriste waleya min kɛra an ka jamana kɔnɔ a ko ko u dusu kasilen min ye u kamana guwanen u y'a mɛn k'a fɔ ko u ka tɔn tɔgɔ la u y'a mɛn k'a fɔ ko bingali ko kɛra maaw fɛ maa minnu n'olu kɔni ma lakodɔn min ye Musa Tarawele Bill ye a ko ko ale ka tɔn a n'a ka tɔndenw ani ale yɛrɛ k'u b'u ka dusumakasa yira maa minnu fatura sa ko Ala ka hin'u la Ala k'u dayɔrɔ sumaya k'Ala ka u fara silamɛsuw kan min ye maa minnu bɛ n'olu joginna k'a bɛ dugawudon kɛ olu ye sa ko Ala ka nɔgɔyada kɛ u ye a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye waleya min kɛlen filɛ nin olu b'a kɔn fo ka se a dan na sabula jamana wɛrɛ foyi tɛ anw bolo ni anw ka jamana in tɛ n'o ye Mali ye ko min ye dugudenw ye se tɛ minnu ye fandanw ka taa bi olu ka tancogo la ko nin ye ko ye ko min ni o man di olu ye fiyewu sabula k'u ka laɲini ye min ye o ye ka jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen no kungari ɲɔgɔn na ko ye an kana se ka an ka maaya kɛ an kana se ka baara kɛ
min ye balaw ye k'o yongo an kun kan don o don maa si kana se ka taa ni ka segin kɛ k'olu ka tɔn ale ka wuli ka jɔ fanba ye jamanadenw olu bɛ se ka bɔ sɛgɛn kɔnɔna na cogo min u ka sigidaw k'olu dilan k'o ɲɛ k'o la sa k'olu kɔni bɛ Mali gouvernement dɛmɛ u b'a yira k'a fɔ k'u bɛ Mali gouvernement dɛmɛ wa u bɛna n'a dɛmɛ fana yaasa bɛn sariya basigi ni hɔrɔnya o ka kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen taala ye min ye beli ye k'a b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka dɔ fara lakana ka Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa fana ko min ye terroriste ko in ye a kun jɔnjɔn yɛrɛ ko alu bolo ko sɛgɛn don han ko sɛgɛn don olu ka jateminɛ na kun o kun bɛ terrorisme na ko fantanya y'a kun ye min ye Musa Traoré beli ye a ko a b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka wuli ka jɔ ni timinanja u ka dɔ fara o kan diɲɛ seleke naani maa minnu bɛ yen u kana an dɛmɛ nin kɛlɛ in na min ye terrorisme kɛlɛ in ye an ka se k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa an bɛɛ lajɛlen bɛnnen don koba minnu kan olu bɛ se ka kɛ cogo min na kisi ani tanga ale kɔnɔna na min ye jɛkulu in ye a ko n'Ala sɔnna ma don nataw la bɛn basigi ni lafiya ani hɛrɛma hɔrɔnya baaraw ko a bɛna olu ka tɔn ye o la tiɲɛ don nin waati in na jinɔgɔw kɔni bɔli u bɛ k'o kɛ fosse dingɛw bɔli u b'olu kan maaw ka yɔrɔw lakanani u b'olu kan u bɛ ka maaw lafaamuya yaasa cogoya min na u ka se ka bɔ degun kɔnɔna na sanji kɔlɔlɔ fɛ k'o tɛna n'a to fiyewu bɛn ni basigi k'o baara kɛ sabula hali olu yɛrɛ filɛ nin ye n'i y'a mɛn k'i bɛ nin baara bɛɛ kɛ o k'a sɔrɔ i hakili latigɛlen don k'a fɔ ko maa tɛna na bin kan dɛ Musa Traoré Bill tɔn min sigilen don fantanya kɛlɛli kama min ye maaw ka sigida o lakɔlɔsili o ɲɛmaaba o ye ale ye a ye nin kuma in fɔ bi sisan an bɛ taa Cheikhna Jawara ale fana ye laseli kɛ ka kɛ ni nin bingali wale cɛjugu in ye Cheikhna Jawara ale ka laseli hakili la k'a fɔ o video k'an ka sɔrɔ e bolo ye Amara an bɛ Cheikhna Jawara ale fɔlɔ lamɛn yaasa sɔrɔsiw bɛ se ka sɛbɛrɛma don cogo min na ka ɲɛ an k'ale lamɛn. t'u bolo yen foyi t'u bolo yen u kɛlen bɛ ko yɛrɛ de ni kun di Ala ma dɔrɔn dugumalaw la u bɛ don wo kɔnɔnaw la jiriw walahi ŋɔni bɛ dɔw fara fo k'u tigɛ mais u b'o bɛɛ kun anw de kama anw bɛ ka sunɔgɔ ka ɲɛ olu bɛ tɔɔrɔ la an k'an to yan ka duwawu k'u ye Mali mago bɛ nin de la o de kosɔn n ko an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka duwawu kɛ jamana in Ala k'a bɔ bolo la jamana in solution tɛ nɛni ye jamana in solution tɛ ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ ye jamana in solution tɛ ɲɔgɔn dɔgɔya ye jamana in solution tɛ k'a fɔ ko dɔ bɛna yɛlɛ a ye to an k'o tigi jigi non jamana in solution t'o ye jamana in solution ye jumɛn ye ni min bɛna yɛlɛ n'o de ko k'a bɛna faso taa ɲɛfɛ a ye to an k'o jukɔrɔma tintin o ka yɛlɛ mais an ka problème kɛra ni min ye ni mɔgɔ min ko k'a bɛ jamana taa ɲɛfɛ a lamɛn dɛ o yɛlɛntɔla ka taa k'a bɛ jamana bɔ bolo la o bɛna se kɔngɔdi ma tuma min na i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛna fɛn kɔnɔ fasodenjugu dɔw bɛna k'o sen puruti k'a puruti k'a ladege pour ka kabi bon n'a binna an bɛɛ de bɛ bin mais est ce que olu ɲɛ bɛ nin yɔrɔ la o ɲɛ tɛ nin yɔrɔ la o de ye problème ye donc an ka ɲɔgɔn to yen ni dɔ yɛlɛnna dɔ ka yɛlɛ ni dɔ yɛlɛnna dɔ yɛlɛ ni e yɛlɛnna e fana bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta kɛ o bɛ yɛlɛ o fana bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta kɛ o bɛ yɛlɛ a bɛ kɛ ten de mais e yɛlɛnna a non i tɛ la dɛ an bɛ to ɲɔgɔn fɛ dugu ma a bɛ ban a tɛ ban donc o la ɲɔgɔn burujaba in nafa t'a la a b'an segin kɔfɛ de anw tɛ segin kɔ ɲɛ tuguni anw bɛ ɲɛta de ye parce que haut conseil islamique yɛrɛ o ɲɛmɔgɔba a Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara o ko ka duwawu kɛ Mali fan 14 bɛɛ la a misiri bɛɛ la a zawiya bɛɛ la minnu yɛrɛ bɛ so kɔnɔ n'u tɛ se ka bɔ fiyewu n'u bɛ se alikuranɛ n'u bɛ se duwawu la u k'a k'u ka so kɔnɔ minnu bɛ se wurudi la u bɛ ka wurudi kɛ ale yɛrɛ y'o fɔ kaban donc an kɔni ta ye dɔrɔn ka na kɛnɛ kan k'a lase mɔgɔw ma ni ŋaniya ɲuman min sɔrɔla anw na k'a dɔn n bɛ n faso fɛ na n k'a kɛ e de b'a kɔnɔ a de b'a kɔnɔ n'a ɲɛna e de b'a kɔnɔ n'a ma ɲɛ e de b'a kɔnɔ mais an tɛ ala deli tiɲɛ na an bɛ ala deli a ɲɛri la bi ala y'an garijɛgɛ don min na bi o de ye nin ala y'anw de garijɛgɛ don Mali la c'est nous les Maliens ni Mali ɲɛna c'est nous les Maliens anw tɛ jamana si sɔrɔ min bɛ an tɛ jamana si sɔrɔ min bɛ fisaya Mali ye o tɛ yen an tɛ hɔrɔnya sɔrɔ yɔrɔ si la fo ni Mali yanni an ta ye a bɛ an bɛɛ ka kɔ sanfɛla la ko maliyɛn a b'i den ka ko maliyɛn a b'i kɔ la ko maliyɛn n'i sara maliyɛn kaburu kɔnɔ maliyɛn i tɛ se ka bɔ maliyɛnya la donc n'i tɛ se ka bɔ o la Mali dɛmɛ dɔrɔn Mali dɛmɛ jamana dɛmɛ nin de don ala sago
إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم انصر بفضلك سلطاننا وهلك لكثرة أعدائنا وعملنا في أوطاننا وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا وارفع مكة وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله. أيوة شيخنا جوارا كرامورو أمافو على ما أن يرى لا سيليا بواكلو بالك في sisan an bɛ Sheikh Seku Suare ale ye wajulukɛla ye ale fana bɛ Ɲamakɔrɔ an k'ale fana lamɛn. Sara fɛn bɛ ka di minnu ma olu de bɛ réseau sanfɛ manamanakan fɔ la o de kama an bɛ Asimu fo u ye degré min ta kuma lankolon fɔlaw manamanakan fɔlaw ka sɔrɔsiw lagosi kunun tɛmɛtɔ ka taa n ka kalanyɔrɔ la n ye sɔrɔsiw ye ɲɔgɔn nɔfɛ kasira de walidenw nin bɛɛ pɛrɛnnen bɛ ka sa k'u faw bila k'u baw bila k'u ka du bila anw kama an ka tila ka taa olu lagosi ka fɛn fɔ fɛn min bɛ yen nɔ ni o bɛ u jɔ u yɛrɛ la an ka sabali walahi dɔ denw de filɛ dɔ cɛw filɛ dɔ fa filɛ i komi e ka mɔgɔ t'a la o de kama e bɛ ka kuma e fa de tɛ yen e ba de tɛ yen a fɛn fɛn filɛ réseau kan a si ka mɔgɔ t'a la koyi n'u ka mɔgɔ b'a la u bɛ ka min fɔ u t'a fɔ n'an b'u ka ko di Ala ma Ala min yɛlɛ a ye n'ule ti latanam Ala min n'a ɲɛ tɛ sunɔgɔ maa o maa bɛ ka jamana in ka fɛn fɔ a ma ou bien ka sɔrɔsiw k'u salen u ka baara la an b'a fɔ nin jɔyɔrɔ in na Ala k'u bɛɛ ta tiɲɛ Jawara a ye nin kuma ninnu bila ka tɛmɛ dɛ Ala k'u bɛɛ ta tiɲɛ Ala kana foyi bɔ i la min bɛ yira Ala k'i mago sa i bɛ yɔrɔ yɔrɔ min bɛ bɔ i da Ala k'a yɛlɛma k'a kɛ bon ye k'a ɲɛsin i yɛrɛ ma walahi Jawara don o don dɔ ka muge sɛgɛnnen bɛ ka na o tigi tɛ yen u ka tenue bɛ ka na u tɛ yen nɔ jɔrɔ dan don hami dan don miiri dan don u bɛ ka sa jɔn ye anw sɔni Jawara walahi anw bɛ ka boli parce que n'u nana u bɛ fɔlɔ anw kɔlɔsitigiw de la n'u nana u bɛ fɔlɔ anw de la koyi anw de kofɔlen d'u ye o ma anw kɔlɔsitigiw tɛna an ni sɔrɔsiw bɛɛ ka kan bi dɛ sɔrɔsiw kɔni ta ye muguci ye mais anw ta ye kɔlɔsi ye ani dugawukɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka n'u dɛmɛ an sɔmina quoi olu mɛnna anw kan k'anw k'an da bɔ a la ja nkalon don n'i y'a mɛn jamana anw de don anw ka kumakan kelen ye o min ye jamana kɔnɔ i y'a faamuya olu manamanakan fɔlaw n'i y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka kumakan kelen ka fisa n'u bɛɛ ye an sɔmina ko maa si tɛ jamana in bila kunbala na bilen an ɲinɛ ma ne ni ɲɔgɔnna karamɔgɔ bɛ fan o fan bɛɛ ka wuli k'i jɔ kɔlɔsi ko t'a la bilen zawiya ko t'a la bilen misiri ko t'a la an bɛɛ labɛnnen don sa sɔrɔsiw kelen tɛ bilen an n'u don sɔrɔsi kɛra fila de Mali kɔnɔ minnu bɛ fɔrɔn na ani minnu bɛ so kɔnɔ anw t'an sigi bilen k'an ye karamɔgɔ ye dɛ wa hali n'a gɛlɛyara Asimi an labɛnnen don na marifa d'an ma an yɛrɛ b'an débrouiller an hakiliw ka kɛnɛ an farikolo ka kɛnɛ an dusukun ka kɛnɛ an nin ka kɛnɛ ni bilahi ni jamana ka wele sera karamɔgɔ Suare ma n pɛrɛnnen don wa n t'a to an kelen tɛ taa dɛ ni jamana in karamɔgɔ bɛɛ bɛ taa an bɛ bɔ zawiya kɔnɔ an bɛ bɔ misiri kɔnɔ an bɛ taa an faso bɔ bolo la ne jahadi de wajahidu bi amwalikum wa anfusikum Ala o de fɔ an ye k'an ka kɛlɛ kɛ n'an ni an n'an ka nafolo de ye ne y'i sigi manamanakan fɔ la bilahi n'a balawu nana Ala k'a suri i kan Ala k'a suri i kan dɛ ninnu bi k'u disi de jɔ jamana in ni tɔɔrɔ cɛ wala u hinɛ bɛ na u makari bɛ na n'i ye ninnu taatɔ ye kɛlɛkɛyɔrɔ la miiri don kasi don jɔyɔrɔ don o don na n ye walidenw taatɔ ye n ye su bɛɛ kɛ ka kasi fo ka dugu jɛ u b'u musow kɔrɔ u b'u denw kɔrɔ den dama min kɛra yatimɛ ye nin Ala de b'a caman dɔn dama min kɛra filiyatɔ ye nin Ala de b'a a caman dɔn mais sedusu don u sara jamana in de kama wallahi hali ni jurumu bɛ ninnu ni Ala cɛ u ye sa min kɛ jamana in kama Ala bɛ yafa u ma wa a bɛɛ alijinɛdenw de bilahi jurumu tɛ ninnu ni Ala cɛ marifa kelen kɛ k'u sɔrɔ u disiw la k'u sɔrɔ u senw na k'u sɔrɔ u bolow la n'u sara a la bilahi o kama Ala bɛ yafa u ma an b'a ɲini Ala fɛ halisa Ala k'an n'u kana Ala k'an n'u kana kuranɛ bon sɔrɔsiw dɛmɛbagaw bɛɛ Ala k'an n'u bɛɛ dɛmɛ sɔrɔsiw jugu Ala k'u bɛɛ ta tiɲɛ Ala k'u mago sa parce que ni sɔrɔsiw ninnu binna dɔrɔn jamana tɛ yen bilen donc jugu ne bɛ dugawu k'u kɛ de Ala k'u ta tiɲɛ fɛn fɛn filɛ manamanakan fɔlɔ ye réseau kan a si ka mɔgɔ tɛ fɔrɔn na u fa t'a la u ba t'a la u denw t'a la donc anw t'olu lamɛn jamanadenw b'aw deli Ala kama a k'olu lamɛn ka n'i ka fɛn latiɲɛ ninnu na Ala k'an ni sababa bɛɛ sali ala rasul
Sekou soirée ni tu es allé mangai ka bo nyamakorokaw fe ka kɛ ni waleya minnu bɛ sen na an b'a yira la fana k'a fɔ kunu min ye jamanakuntigi tɔgɔla pankuru min sanna o kiiri kun kan ka daminɛ kunungo maa minnu bɛ yen n'olu nɔ minɛna olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna yan kiiri daminɛlen min ye procureur ye sa ale kɔni y'a laɲini kɛ ko k'a bila dɔgɔkun wɛrɛ la sabula basigibaliya min tun bɛ yen kunungo o t'a to baara ka se ka kɛ u y'a bila na Ala sɔnna ma tarata nata ye baaraw bɛna daminɛ Bamakɔ septembre kalo tile 24 min ye nin ko in ye sa o kɔni y'a yira k'a fɔ ko u y'a bɔ a ma ka kɛ ni jamana yɛrɛ basigibaliya ye maa minnu bɛ yen n'olu k'u minɛna Sogobiya ni Parukaw fɛ yen an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko a dɔw kɔni labilara u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 116 o de tun bɛ u bolo kibaruya minnu bɔra duguden dɔw yɔrɔ olu y'a yira k'a fɔ ko min ye mobili 8 ye u kɔni ye o de jeni waleya in kɛlen kɔfɛ sa maa minnu tun bɛ mobili ninnu kɔnɔna na sa musow kɔni y'olu bila ka taga min ye cɛw ye u kun y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ nka kunungo ntɛnɛndo u ye maa 116 kɔni labila ka kɛ ni waleya cɛjugu ye sa min ye dugudenw kɔni ye olu ye welemada kɛ k'a yira k'a fɔ ko gouvernement ka wuli ka jɔ kɛ Sogobiya ani Paru ni ɲɔgɔn cɛ lagɛn ka kɛ a yɔrɔ la sa yaasa nin kariminɛba ye ni nin otage ta bɛ se ka dabila cogo min na Isa Sangare ni ale ye taximani ye ni ale sera ka Malawikaw ka passeport n'u ka musaka n'u ka subahana machine ta ka d'u ma ale bisimila kunungo premier ministre fɛ primature la Sogɛli Kokala Mayiga y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a ye waleya min kɛ nin ye ko o ɲɛna kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko jamanakuntigi tɔgɔla ko a fɔra ko a ka a bisimila kɛnɛ kan yen sa ministre min bɛ yen n'o bɛ yɛlɛmaliw kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye fondation ye ICASA ale tun bɛ yen ministre min fana bɛ yen n'o bɛ tali kɛ seko ni dɔnko ani an ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔw la sa Andogoli Gino fana tun bɛ kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye bonyamasegi ta ka ɲɛsin kamalen ma a ka ye baara min kɛ nin ye a bɛ Mali kunnawolo a bɛ ja ɲuman di Mali ma ko wa ko ani foli ni tanuni ka kan n'Ala sɔnna ma fana premier ministre y'a yira k'a fɔ ko u ye kuma minnu fɔ a nana taa o kɔmasegi bɛɛ lajɛlen kɛ jamanakuntigi i n'a fɔ a laɲini n'a fɛ cogo min na a ka se ka Sangare ale bisimila nin waati in na min ye falenmɛkaw fɛ ye o ba kɔni ko bɛ degun kɔnɔna na min ye jɛkulu min bɛ yen sa n'o ye denmisɛnnin minnu sigilen don Falenmɛ Sabu Sire ale yiriwali ka sa olu kɔni bisimilara ale ni nin tɔnjɛkulu tɔ ninnu fana olu fana bisimilara sa premier ministre ale fɛ Sabu Sire tɔ ma dugu maaw kɔni n'olu bɛ Kayi mara la olu nana yira k'a fɔ premier ministre la k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna ni kɔfilɛ ma kɛ olu la olu laban u bɛ dugu ntanya u bɛ so ntanya u bɛ ji ntanya sabula u ka sigidaw n'u ka baarakɛyɔrɔ u bɛ maga ji minnu na k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don k'a sababuya kɛ sanu bɔcogo jugu ye baw kɔni tolen don ten forow foyi tɛ to yen min ye jɛkuluw ye minnu lakodɔnnen don minnu bɛ n'o ye sociétés ye fana n'u b'a yira k'a fɔ ko papier b'u bolo u bɛɛ de firilen don ba kan mun ye Ablaye Musa Sisoko ye n'ale y'u ka tɔn ɲɛmaa ye Sabu Sirekaw tɔgɔla a ko tiɲɛna bi kɔni olu jɔrɔlen ba min bɛ yen n'o ye Falenmɛ ye o kɔni ko a ji tɛ se ka min a tɛ se ka ko jɛgɛ minnu bɛ bɔ a kɔnɔ maga tɛ se ka kɛ a si la olu yɛrɛ kɔni ka siniɲɛsigi o dalen don ngalama kun nin waati in na ko n'i ye nin ko in jateminɛ ko nin bana n'a ko kɔlɔlɔ minnu bɛ n'ale k'olu yɛrɛ sirannen don n'o y'a sɔrɔ u ka dugukolo na se ka sɛnɛfɛnw yɛrɛ ɲɛ tuguni sabula n'i ye ji tiɲɛ n'i ye ji maaw balo ka baara kɛ ni ji ye ko bɛ na ni wolo fɛn o fɛn ko maa si t'o dɔn tiɲɛ don dɔw tɛ sɔn k'a min nka k'a kɛra cogo cogo dɔw kɔni bɛ a la k'a daminɛ san 2021 na sa Sabu Sire denmisɛnninw olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ sa yaasa u ka sigida bɛ se ka lakana cogo min na u ye baro sugu kɛ ka maaw wele ka se ka fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ nka k'o bɛɛ n'a ta halisa min ye maaw ye maa minnu bɛ sanu bɔcogo jugu kɛ sa ni min ma far'o kan fosi ma bɔ o la olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ta tɛmɛnɛ sisi tɛ bɔ gendarme tɛ kuma u fɛ sɔrɔdasi tɛ kuma u fɛ préfet kɛrɛbɛ tɛ maire n'u bɛ jɛ la ko o tuma na olu dugudenw bɛ mun kɛ sa k'u b'o ɲininkali kɛ premier ministre la yalama maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ taa kun ye jamanadenw lakanali ye ni faso b'u bila ka taa ko ka taa maaw tɔbɔtɔ n'olu sigikun yɛrɛ ye jamanadenw ka fɛnw ye k'o tuma na olu bɛ se cogo di ka taa fara sanubɔlaw ni bingalikɛla ninnu kan k'olu ka ba tiɲɛ u yɛrɛ sigilen ɲɛna min ye u ka dugukolow bɛ tiɲɛ u ka yɔrɔ bɛ halaki k'olu kɔni nana ka na damakasi kɛ premier ministre ye a k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali min bɛ sɔrɔ Sabu Sire olu dɔrɔn tɛ o da b'olu kun ka kuma ka se ka don premier ministre fɛ o da tɛ minnu kun don minnu tɛ ye sɔrɔ olu b'a kɛ cogo di minnu bɛ kulela don o don kare kɔnɔna u ka dugu kɔnɔna bin bɛ taa k'u kan i tɛ se ka taa gendarmerie la i tɛ se ka taa police la i tɛ se ka taa maire fɛ i tɛ se ka taa dugutigi fɛ i tɛ se ka taa fan si i taara yɔrɔ o yɔrɔ olu bɛɛ b'a fɔ k'u yamaruyalen don ko ka baara in kɛ o duguden minnu bɛ yen bi n'olu ni dugutigiw ni fɛnw karilen don ɲɔgɔn na
faamaw kan ka mun de kɛ minnu kɛlen ka taa dagabana mansinw san k'u ɲɛsin an ka kungo n'an ka forow ma wulikajɔ jumɛn bɛ ka kɛ ka ɲɛsin olu ma nin fana ye ko ye dɛ sanu min tɛ sɔrɔ a tɛ ye ɲɛ na a bɛ bɔ a bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ maa si t'a dɔn an ka dugu fana bɛ ci an ka kiw bɛ ci an ka forow bɛ tiɲɛ an ka nakɔw bɛ tiɲɛ fɛnkɔrɔmala yɔrɔw bɛ tiɲɛ ji tɛ se ka min baara si tɛ se ka kɛ tuguni jamana kɔnɔ ni ɲɛmaaw y'u sigi k'o la sini t'an ye dɛ sɛnɛkɛyɔrɔ tɛ yen bagan marayɔrɔ tɛ yen denmisɛnninw ka tulonkɛyɔrɔ tɛ yen kalanso tɛ to foro tɛ to kungo tɛ to soforo tɛ kun tɛ to ba tɛ to kɔ tɛ to n'i wulila ka taa ko préfet o b'a fɔ ko papier bɔra Bamako ka na gouverneur papier bɔra Bamako ka na maire o yɛrɛ faralen n'u kan olu ni dugutigi ni maa dɔw fana olu fana jɛlen don ka ni bɛnbɛnbɛn bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don gendarmew ni finitigi minnu kan k'a fɔ ko k'aw séparer ka bɔ ɲɔgɔn na olu bɛ taa fara sanubɔlaw kan ka duguden dɔ an k'a lajɛ koyi an k'a lajɛ koyi an tɛ nin dɔw lajɛ ni ɲɛmajɔ ye fɔlɔ hali n'o y'a sɔrɔ sanubɔlaw ta ye u ka papier ye min bɛ fanga tɔgɔ la e tɛ se ka hakilimaya kɛ k'a fɔ karisa n'a bɛ tan an ka dugudenw an n'u ka kuma fɔlɔ nka aw bɛ taa fara olu kan ka ninnu gosi k'u lajaba k'u minɛ k'u bila kaso la ka taa kiiri jugu ta ka sigi u kan u ka dugukolo nɔfɛ k'u bɔ u ka jamanadenya la k'u danbe tiɲɛ Usmani Serifu Kumakan ka kuma don dɛ fɛn min tɛ kunbɛn o ye fantan ɲɛji ye dɛ walahi a tɛ kunbɛn hakɛ i kɛra diɲɛ maa ye ni baara kɛ a siramasuru ye mun ye a dɔw bɛ wuli ka bɔ hali u t'a dɔn u wulila ka bɔ kun min na banajugu bɛ taa bin u kan u ka wari fɛn fɛn sɔrɔla kurujugu la a bɛɛ bɛ tila ka taa dɔ la u bɛ taa lahara ala kɛlɛ tɛ kunbɛn dɛ u k'u hakili to fantanw na sabu sirekaw ye se sɔrɔ ka don premier ministre fɛ yen nka densokaw tɛ se ka don premier ministre fɛ yen dɛ kalanakaw tɛ se ka don yen dɛ kɔfilanikaw tɛ se ka don yen dɛ dɔnbakaw tɛ se ka don yen dɛ maninkurakaw tɛ se ka don yen dɛ nin bɛɛ lajɛlen ye dugu ye minnu bɛ dɛngɛnɛ ka bi ko mun ko chinois wa sanu bɛ bɔ jamana ta ye mun ye a la fana hali n'a y'a sɔrɔ sa an k'a kɛ u k'a bɔ sa anw ta ye mun ye a la an bɛ mun de sɔrɔ a la anw jamanadenw an bɛ mun de sɔrɔ a la a sanu bɛ taa cogo di a bɛ tɛmɛ aéroport fɛ cogo di a bɛ tɛmɛ an ka dɔɔnin siraw fɛ cogo di a bɛ tɛmɛ an ka sirabaw fɛ cogo di an bɛ mun sɔrɔ a la ɲɛmaaw a ye wuli k'aw jɔ koyi baara b'aw bolo dɛ aw kɛlen don ka maa minnu bila ka taa sigida caman na k'o y'aw ka cidenw ye u ni jamanadenw tɛ ɲɔgɔn bolo dɛ sigi gɛlɛyalen dɛ balimaya gɛlɛyara sinjiya gɛlɛyara badenya gɛlɛyara sababu ye mun ye nafoloko bɛɛ ko n bɛ ka fɛn ɲini dugubaw kɛra dayirimɛ ɲini yɔrɔ ye dugutigi kɛra fɛn ɲini yɔrɔ ye jamana yɛrɛ tɛ foyi sɔrɔ an bɛ nin donbaa la bin bɛ ka k'an ka don o don an tɛ ɲɛ suma an tɛ lafiya o kuma fɔ yɔrɔ ye maa minnu ye ni jamana yɛrɛ danaya da olu kan olu fana bɛ fara fɛntigiw kan ka fantanw ton tan jabaru masa ala ka sababu ɲuman k'a ye sabu sirikaw premier ministre olu bisimila nka a tɔw olu kɔni madala n'a n'olu bɛ ɲɔgɔn ye parce que olu kuma da yɛrɛ t'olu bolo yɛrɛ se foyi t'olu ye olu yɛrɛ t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na an bɛ sɔgɔmada in na taa jɔ yan maa minnu sɔgɔlen don an na k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn minnu ye jani sugandi k'u ka kibaruyaw lamɛn an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko n'ala sɔnna a ma nɛgɛ kaɲɛ 18 n'ala ma ko wɛrɛ kɛ Keba Jalo Abara Nuhu Keyita ne yɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya kura minnu mana sɔrɔ k'olu da aw tulo kan ala ka tile hɛrɛ caya ala ka sababu ɲuman k'an ye ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga si ni kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma ala ka tile hɛrɛ caya